Galondi Zegati, Tinya Willila, Valakachi, the man. Tinya Willila, Galondi Zegati, Tinya Willila, Valakachi, the man. Tinya Willila, Galondi Zegati, Tinya Willila, Valakachi, the man. Tinya Willila, Namara Shikolumba, Tinya Willila, Valakachi, the man. Tinya Willila, Saraga Jubu Muri, Tinya Willila. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما المشرف لتفي لجبه وموفو نسلامك فوليه نوي ألاك كشينا هنا كبركة ملاو تلادلي ألاكو كيكا أني أو بلا جلنبو شيخنا شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه ألتو ين تشباي أفريق كونالا تشبامي ني أياكا نينما بلا جلنك ألاك دين demeli sebenina jihadila ani doni na hukumu konnala doni kala do de la ka ko Sheikh Umar Futi kuna tun dona ko farafina faranyon kami kuma bi sinabi ko ni Sheikh Umar Futi tun dona ka ka lanyini la belebele tunye oyi wala saka Sheikh Umar Futi yere yira mawla ka ka doni yira mawla haklina min tumala ko yira mawla abona ka faranyon ga to mi meno san ulube dono si atola no journée culturelle atta ko duruna keranyina ka kenyeni sibrido avril kalo kle mois ani wolumla samba fla ani tan konton ayre tola zawiya mi me tomgorbu kenen sigiray maba chaman tumbe akeneka baraw damnera ni qur'an kalaye salifana seli kofe lanzara sille conférencier ba fla tun welele no munun tun yamariyale no ka kuma Sheikh Umar Futi ka nyena mayaka fana baraw datkira ni qur'an kalaye ko kofe ankaramo no Alpha Muhammad Cham alekuma Sheikh Umar Futi ka nyena mayaka شيخنا أحمد الهادي قال أما فوق سبع أما فوق حفظه الله برحمته تعالى لك أتنا لك بركة جدي أكا أناك دمبياك donc alemi kera sababu ya nine occasion surano na ya sinsi ka laben kabla sira na fama ka tabuloni aka nyenamaya o ahdasu na fama ko événement ko lu propre minute lola parce que mogoti alhaj Umar don alisa amba togo inde do ami togo do tellement que titre ka bon togo masika tono aname amamutu ni akalla hala sanuma oni aka joro korotalo oni aka lemania joro paw olo kibareo taraka mogo chamanda bon ni ya eno meka poliquement ya doni ti fait ka faire kuma la parce que atina fo jito ya strand quoi ambalma shonna do ka haketu mais adabo kuma mi wala sa kuma kana na chaya fuka adanteme suna kera chugo koni Alhaji Umar kama an perele no ka fen bela jelen ku parce que an mokew ne kelen tede aw minun bianno aw minun mokew tugura no fe olu masran ka bo an no fe ka sababu yake marfa kisewe ka sababu yake marfa shishiwe donc kuma dron kumbe rola an rufana manga deseka jo an seni flaka nala sonama ni ala e sincere di amana anda siraka hakeni mi fola fitini ndro ne do sino ala jomar ne go kibi walanda de la kama abi semenota abi kalota abi sanchamata itisika ba ne reflene ne siraka joro fitini mi kan senda ola whatsapp group chama be no nya a ese ka alhaj Umar radiyallahu anhu ka karimahu anse yeno bamanangana ka abo arab kana ka bele ma bamanangana wala sa kalandon bi sika famia ala Umar ka doni siran niveau mina kalandon ka sika aka doni martaba do donc iti sika o fana don chwashila fika rimahu de don rimahu erena akoro bi nyoko na ka rimahu koro de bien keleke bien ala Umar kitabu ito da rimahu de la parce que abado ko jugu bi kumbe ni bien de ina fo jugu fana bu nyeshi amanu fana ka bien de donc ay bien nous que Hizbur Rahim ka biyawi no Allah Ta'ala yere ka jama olu ka biyaw ala nuhur Hizbir Rajim shetane ka armée olu kokola donc ni mogo ni orima hui do ka maîtriser éducation ba konnana plasrali minun ba konnana la delika minun ba konnana ibika torika maîtriser parfaitement parce que Alhaji Umar flani ala ka jenga boma aka enseignement yere la bela jelen bo de konnana ka fara aka barawaro ka inafo ubora ka safina to saada mi chante sisa
mba a fɔ kɛnɛ ka yan nɔ dɔnnibaw sigilen don kɛrɛfɛla na nɔ k'a sɔrɔ ma yɛrɛ Safinatu Saada min ni Sheikh y'a dilan ni Alhaji Umar y'a dilan Ala ka jɛn ka bɔ a ma k'a ta yan nɔ fo Arabie Saoudite a ɲɔgɔnna ma deli ka dilan tariku la dɔnkili a dilanla dilan cogo min na dɔnkili si tɛ ko a la cɛɲɛ ni barika ni haiba la Ala kɛra kanu fanfɛla la mais komi an b'a kalan ten nɔ a kɔrɔ bɛ boli ka taa k'an da bon o ye ko wɛrɛ nin fana senkɔrɔla la bon ne tun ye baara wɛrɛ fana boloda tuguni n'o de ye nin kasida in ye a kuma fɔra aw ye sisan mais n bɛ dɔɔni expliquer aw a la nin ye kitabu fɔlɔ de ye kitabu min sɛbɛnna Alhaji Umar kan ne m'a fɔ n ko nin yɛrɛ dɛ min filɛ nin ye ne yɛrɛ bolo nin ye mais nin kitabu in tigi n'a bɛ fɔ a ma ko kasida ou bien kasida en pulaar filakan na o de ye Alhaji Umar ka kalanden fɔlɔ ta ye min ye kalamu ni papier ta ka sɛbɛnni kɛ a ka shehu kan ni a tɔgɔ ye ko Muhammad Aliyu Cam Corona Hadi Cam n'a bɛ bɔ Segu n'a kaburu bɛ Segu o fa o min ni Alhaji Umar donna Segu ɲɔgɔn fɛ ale de ye Alhaji Umar tununen kɔfɛla la ale de ko kɛra Alhaji Umar fɛ ni ale yɛrɛ ɲɛ dar'o kan k'a seereya u ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ u gɛɲɛna yɔrɔ min na u batira yɔrɔ min na u nisɔndiyara yɔrɔ min na u nisɔngoyara yɔrɔ min na u ye jamana min minɛ jamana min binna u kan a bɛɛ lajɛlen bɛ nin de kɔnɔna na Alhaji Umar ka denmisɛnniya o ni a ka magantaga a ye dugu minnu traversé o jamanaw bɛɛ lajɛlen bi ale de ka kasida kɔnɔna na donc a ka gɛlɛ k'i bɛ Alhaji Umar dɔn ten k'a sɔrɔ i ma nin kasida in dɔn ni kasida in sɛbɛnna de 1866 ni 1888 ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ Segu fɔlɔ k'a bɛ taa ɲɔrɔ ka taa di lamjoli de ma Ala ka jɛn ka bɔ a ma n'o ye Alhaji Umar denkɛ fɔlɔ ye mais tubabu ye Segu attaqué ale kɔfɛla la ale ma se ka segin ka na Segu tuguni donc a continuera ka taa Futa tubabu de taara bɔ a ka nin makututa in ka Futa kɔnɔna na yen nɔ ni Alhaji Umar yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya source wɛrɛ foyi t'a la fo o makututa nin tubabukɛ n'o ye gouverneur de Futa Toro Henri Gadin ale ka sɔrɔ ka a ta k'a traduit français la parce que ale kun spécialisé len don Futa filakan na ale a bɛɛ sɛbɛn français la mais nin de ye a version fɔlɔ ye arabukan na fɛn o fɛn sɛbɛnnen don filakan ni tubabukan na o bɛɛ lajɛlen de yɛlɛmanen filɛ nin ye aw bolokɔrɔ arabukan na bidoni mazidin wala nuqsan sɔrɔ fɛn faralen t'a kan fɛn bɔlen t'a la seulement nin ye filakan ye nin ye arabukan ye livre in ne yɛrɛ ta tɛ ni n ko n bɛ tigi ɲini a na n bɛ se k'a fɔ ko Alhaji Umar de ta don parce que dɔnnibaagaw de sigilen don yan nɔ u bɛ se k'a ta k'a kalan ka ne yɛrɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ ne bɛ se ka nin sɛbɛn mɔgɔ si t'i da la ko ne ye nin sɛbɛn n'i y'a kalan o de y'a to n ko livre in n'a ka di n b'a tigi tɔgɔ fɔ wa livre in ye Alhaji Umar yɛrɛ de ka livre ye waati min na ne bɛ bigi ta ka istikhara kɛ ka nin livre in sɛbɛn Sheikhu ka ɲɛnamaya kan k'a traduit arabukan na ne ye istikhara de kɛ fɔlɔ k'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Sheikhu yɛrɛ barika kama n ko n bɛ fɛ ka nin baara in kɛ a ka kɛ baara barikalen ye n ka se k'a baara timɛ fana n ye izinu ɲini Alhaji Umar yɛrɛ fana fɛ n gindo la ka sɔrɔ ka kalamu ni papier ta ka dɔnkiliso fɔlɔ sɛbɛn a ma kɔ tigɛ abada à chaque fois ne kalela yɔrɔ o yɔrɔ n dɔgɔnin sigilen filɛ yan nɔ a tun b'a la ka n superviser n b'a fɔ a ye n ko kalelen don fɔlɔ n bɛ se ka une semaine kɛ n tɛ foyi sɛbɛn fo Alhaji Umar de ka n latɛmɛ o tun tɛ waati bɛɛ dɛ dɔw bɛna fɔ ko a don o don u tun bɛ ɲɔgɔn ye sa parce que nin ye dɔnkiliso 1642 ani 2 de ye arabukan na a ka dɔgɔ dɛ mais dɔnkili camanba de don donc waati min na ni nana Alhaji Umar nana sogo danna ni y'a ye n bɛ nisɔndiya min sɔrɔ n yɛrɛ kun na ou bien a bɛ kuma minnu fɔ n ye ne kununa yɛrɛ n hakili bɛ bɔ a kɔni t'a dɔn a ye min fɔ o de tun bɛ kɛ nin dɔnkili in ye ni n wulila ka n sigi n dɛsɛlen kun don yɔrɔ min na ni n dɛsɛra ka tɛmɛ coco n bɛ tɛmɛ o yɔrɔ la k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi ma don a la o la n bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye n ko c'est débloqué n'i ye o fɔ mɔgɔ ye a b'u kabakoya mais Alhaji Umar ma sa de a ɲɛnama don ka tɛmɛ anw kan parce que Ala de ko ten nɔ minnu fagara ale Alahu Ta'ala ka siratigɛ kan la tahsabannahum amwatan a kana u bisikiya k'u kɛ siw ye u ɲɛnama don u ma fɛ yen nɔ u garisɛgɛlen don Alhaji Umar b'o kulu la
donc ni kasida in an bɛ se ka min fɔ Alhaji Umaru ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔna na a ka denmisɛnniya a ka voyage a ye livre minnu sɛbɛn a ye mɔgɔ minnu rencontré ani Muhamadu Ghali Seyidi Muhamadu Ghali Cheikh Ahmad Tijani ka kalanden min n'a y'o rencontré n'o tun ye Cheikh Ahmad Tijani ka khalifa ye Magan a n'o ye rencontre min kɛ o détail bɛɛ bɛ nin kasida in de kɔnɔna na an tɛ se k'a fɔ k'an b'a bɛɛ kalan information camanba de b'a kɔnɔna na Segu kɛlɛ kɛra cogoya min na Masina kɛlɛ kɛra cogoya min na Kasakiri kɛlɛ kɛra cogoya min na Koɲakari kɛlɛ kɛra cogoya min na Kuntalakaw ni Alhaji Umaru ka ɲɔgɔn faamuyabaliya o ni Masinakaw n'a ka ɲɔgɔn faamuyabaliya o détails bɛɛ lajɛlen bɛ nin kasida in de kɔnɔna na donc c'est pas une petite chose waati sera an ka essayer ka Alhaji Umaru lakodɔnniya parce que Alhaji Umaru yɛrɛ dɔnni na mɔgɔw tilalen don ka taga n bɛ se k'a fɔ tilayɔrɔma 4 fɔlɔ o ye tubabuw ye olu y'a jugu ye olu ye sɛbɛnni minnu kɛ o sɛbɛnniw ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kalan i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka i tromper u bɛ fɛ ka Alhaji Umaru k'a présenter mɔgɔw la i n'a fɔ ni mɔgɔ jugu de tun don k'a sɔrɔ tout à fait c'est le contraire Alhaji Umaru ka nɔgɔya a ka yafa a ka mɔgɔ kanu a ka layidu fa a ka hinɛ a tuguɲɔgɔnw la an ma Afrique tariku yɛrɛ ma deli k'a ɲɔgɔnna foyi ye Alhaji Umaru ma deli ka wuli ka taa bin mɔgɔ si kan mais n'i ye tubabuw ka sɛbɛnni lajɛ an ye kulu fɔlɔ min fɔ sisan o ni tubabuw ka kalandenw tubabuw ye kelen bɛ ka hakililajuguw don mɔgɔ minnu kunkolo la i bɛ taa olu ka taa sira fɛ tilayɔrɔma 2nan o ye kalandenw ɲɛro u bɛ Alhaji Umaru nɔfɛ u bɛ fitinin dɔn a la mais ça ne suffit pas parce que pour que i k'a dɔn f'i k'a ka baara de dɔn a ka baara dun dɔnyɔrɔ o tilayala ka taa tilayɔrɔma 2 la kelen b'a ka livre kɔnɔna na a ka livre ye daluya ye o kan mais 2nan o ye maanaw ye maana minnu bɛ da an yɛrɛw ka tradition kɔnɔnaw la yan nɔ an t'u tɔgɔ fɔ mais olu fana falen don drogueba de la c'est-à-dire imagination fɛn o fɛn mana bɛn olu ka imagination na u b'a fɔ u yɛrɛw bɛ caman inventer ka fara a kan tabadagaw b'a la sisiw b'a la fɛn caman mɛn a la minnu bɛ i kabako u bɛ i layɛlɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'o bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ de ye k'o kɛra o ye maanadalaw de ka taabolo ye mais kalanbagaw ka taabolo la pour que i ka Alhaji Umaru dɔn a ye livre damadɔ min sɛbɛn f'i ka dɔ kalan olu la parce que dɔnnibaa bɛ dɔn n'a ka piki de donc an ye livre an sera ka min fara ɲɔgɔn kan yan nɔ a taara i jɔ fo livre 21 bon i y'a dɔn dɔnnibaa de bɛ se ka o baara kɛ n'i ye livre in kelen o kelen titre ta k'a sɛbɛn k'a sɛbɛnnen ye i ɲɛna i b'a dɔn min b'a kɔnɔna na ko nɔgɔman tɛ dɔnnibaa baw de bɛ se ka titre baw di ko baw ma donc fɛn titre yɛrɛ bɛ a yirila k'a fɔ ko min b'a kɔnɔ a ka dun kojugu bon minnu bɛ yen nɔ fana n'olu ma Alhaji Umaru dɔn yɛrɛ fana an bɛ siran olu fana kana taa hakililajigiw ta ka a miiriya ni a ye donc an ka responsabilité ka bon parce que anw de y'u ka nɔnabilaw ye bi kunu ni bi bɔlen don ɲɔgɔn fɛ kojugu a t'i n'a fɔ kunu mɔgɔw fatura depuis 1960 ko ye ko bannen anw de ye olu nɔnabilaw ye bi ça anw de bɛ yen nɔ k'olu représenter bi a bɛ n'a fɔ kunu de bɛ yen nɔ bi sɔrɔya la donc anw ka mɔgɔ minnu tanyana depuis o waati Alhaji Umaru ka waati olu de filɛ nin ye an ka présence la bi fana sɔrɔya wɛrɛ la n'o a bɛ fɔ a ma ko o mɔdenw donc ko kura tɛ o olu ye cɛsiri min kɛ fo an yɛrɛw fana ka cɛsiri dɔ de kɛ walasa ka an ka seku lafasa k'an ka seku ladɔnniya i n'a fɔ a bɛ bɛn cogoya min na donc o tɛ se ka ɲɛ fo an ka occasion de profiter ka information ɲumanw di mɔgɔw ma qui sont des sources. ale tɛmɛnen kɔfɛ ka o Seku Jakite ale fana y'i da don Cheikh Umaru Futi ka ɲɛnamaya la ka walawalali caman di maaw ma o la parce que nin kɛnɛ kan salo ani an balimakɛ Muhamadu Akib Ahadi Tal n'u b'a fɔ ma ko Butal ni ziyara in daminɛna a bɛ don ka bɔ la i b'a ye tuma dɔ la a bɛna a ka ladilikanw di ale bɛ yɛlɛ kuma fɔ k'a y'a fɔ denmisɛnninw k'u ka kalan Allah i n'a fɔ ko ne ɲɛ bɛ bu la a yɛrɛ tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ salo ni waati na a bɛ min Ala ka hinɛ a la ale filɛ lahara ne de an ye mun di Ala ma foyi an b'a fɔ ko tarisila ka muso ma k'u ka barika Cheikh Umaru Jansa la salo anw sigira nin kɛnɛ kan an ni an balimaw dɔ y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ min bi
ya kila ko nafolo tanya de do wallahi ti furanta ya de do ay wote fangani ya usiya wa ay minun tara lahara wati de sera nene nanya ala kan ne masu an ga ala fode an ga ala barkada doni tani ni mama ko nafolo re tadi joro tadi ala kan ma de do woni ala nyani mai ba barkada ko wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum suratu ibrahim ko nyaade ala barkada ka man jidi ayna billahi nuhu sawatini akaka foko alhamdulillah ko fa iza stawaita anta wa man ma'aka ako eni ikam mawnaduna nukuru gono ko afo alhamdulillah allazi najana min alqawmi zalimin awade fo nabillahi nuhu ay fitwar da mawatini asira kirabay mawatini ako muhammad ma kaka fa alhamdulillah ko wa qul alhamdulillah شوتي قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بأنسكرا كنا الشيخ عمر شيخ عمر جوي آية من آيات الله اسكي شيخ عمر ايه شيخ عمر يقرأ الآية دي من أديمه نيم ما من بنا شيخ عمر لا يبنا على نكرة الله وليه قرآن آية دي ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم عندهم دوك ما كنوا واتي كورونا نيانغا لا داي نيكا وسيبو نسيغرا يرو اما فلا ماشي تشاما كاني تشي ويا الحمد لله رب العالمين بي اي نغسرو شيخ عمر فوتي غزاويا كنو بي اي نغسرو تشرنو هادي تال اي نغسرو اكازاويا كنو بي دونغو دو كوين بكا جيدي parce que Cheikh Oumar an b'a fɔ ala ma k'a ni cɛ ka ɲinɛ ala fɛ a k'a ka hinɛ a ka nɛɛma a ka barika a ma kotigi a tɛna kotigi waati bɛɛ a ko suru alakira Muhamadu kan an bɛ anniversaire min na nin kalo in ko Cheikh Oumar Tall a nana nin kalo in na kosɛbɛ yan n'a tɔgɔ ka da ko Cheikh Oumar a sunna ala ye nga bangena yani dɔgɔkun ka dafa Cheikh Oumar sunkalo min jɔra Cheikh Oumar y'a sun minnu ni waliya bangena kana dugukolo kan waliyaw cogoya tɛ kelen de Cheikh Oumar n'a ta nana ko wa qad tamma fatihi inda mahdi k'ale to bamunan kɔnɔ k'o bɛɛ dafara Cheikh Oumar an b'a fɔ ala ma k'a ni ce a tilala k'an bɛn waati jumɛn ma Cheikh Oumar nana kalo jumɛn na ala kɛra ka kalo nin yɔrɔ bɛ Cheikh Oumar la ala kɛra ko in na koyi a ko Sha'ban shahri la ilaha illallah ala kɛra de y'a fɔ ko Sha'ban kalo ye ne ka kalo de wa ala y'a sugandi ko Cheikh Oumar e bɛna ala kɛra de dɛmɛ e bɛna kɛ khadimu rasulu de bi nati ala kɛra ka kalo la kalo jumɛn de don inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ko jigina nin kalo Allah akbar atakbir Cheikh Oumar ye salatu kalo de Cheikh Oumar ye salatu de hal sugiyati zatul wali ko so Cheikh Oumar ye zatu adlani bogo mi ala kala ko do Allah akbar ni wati sorla Cheikh Oumar ye mawda ni ala kala yoro mi mo fi safinatu saada li ahli dufi wan najada ka fu ala makani ce sabe jo ko so bayo jo ngata bonsoir de ala kram sallallahu alaihi wasallam ko so be ambe khalifa re ambo ganga pilote no Ahmad Hadi Tall ko kata fuli de ala kram e kam ma do jira do kibe min kana ko ne khalifa ye anw ye shego ye an ye shirifi ye min ma ta ala kɛrɛfɛ jɔ dɔ fɔ kɛ k'anw y'an ka bonya sɔrɔ k'an ma bɔ ala kɛrɛfɛ bɛɛ maa min ka khadimu ye ala kɛra Jibril yɛrɛ bilala min ka khadimu la ala kɛra Jibril ye min servi Isra wal Miraj don Jibril kɛra ka bɔ ye ala kɛra Jibril da wa ka cɛ min lajɛ ko kuntu azunu arif Muhammadan ne tun b'a miiri n bɛ Muhamadu dɔn k'a ti dɔn ja a donna o don hadara kɔnɔ Jibril da wa k'a lajɛ a ko Jibril ma kan ka taa ko ma minna ila lahu maqamun a ko n sera dandugu cɛ min dan ma y'a la Muhammad Cheikh Oumar ka bonya a parfumera ni Muhammad a y'o fɔ safina kɔnɔ wulada yɛrɛ i b'o mɛn ka segu fɛ a ko depuis waati min ale ye ala kɛra don ko musa arafna bihi musa arafna lam tusibna niqmatun ko don min ko ale Cheikh Oumar ale ye ala kɛra don don min ko cɛ ma se k'a kɛ ale k'a sago ye a ma kɛ Umar Mansur te wa a y'a sɔrɔ ni sira min ye nin tariqa de don Alhaji Ahmad Usman Ba ka bɔ Jakamodi a ye min fɔ Cheikh Oumar ma ni waati sɔrɔla wulada in na ka Siko bɛna dɔ f'i ye kosɛbɛ Cheikh Ibrahim Yas kɔrɔkɛ Muhammad Aminata ale ye min kɛ a ye bayitu 40 kɛ a bɛ ka Cheikh Oumar tanu k'olu fa karamɔgɔ a fa Abdallah Yas a ka silsila bɛ taa gu Cheikh Oumar la Cheikh Oumar kosɛbɛ ni waati sɔrɔla Seydi Alhaji Malick Sy ka bɔ Tivaouane 1855 ka taa 1922 Cheikh Oumar ka barika don
fawa da do min soro abora shomar fe e ka maro jira min ma jo chekoroba ga jiri suma tani atijani ko afrika west ko afuye ati jamai ambe bonye wula dai na woni ala sona anabo ananyere soro dugu belole bawla shomar ye kaba ko ke shomar kullu karama parce que bashir luga nana sandola ya on dara ziyara la fe anye kuma kan fo ne ko ngo shomar ayatun min ayati llahi ako hala gasi ako kuma bana ako kuma tele ko fa ay foyde ajati ako shomar ye ala ka kaba koy ako de ako joya ako kuma bana bi wula ina ka sigiya zawiya kono o ba jira ko shomar ya ala ka kaba koy Allahu akbar sigadala 1865 sharafu san hijra san bakele kime fila ani bishegi anyama dugora kabo mawnye koro ko wa khabati anil ayuni fi dagambara wa baqiyat asaru muntasira 1865 bi envle 2019 la on kala kana sigi ina ko kunude shomar bani nyogo chamata amata ma do be nyama ala kare ko mata to do yere nasara ay ko jom fadro ko karsa ko buti ka to o ma do tale anyuna atuna kabo mawnye koro sanke meniko sanke fla mo be ka sigina fo ka bani yoche abe fonde mo kunyala mo khalladuna des immortels minu tessa o tessa tukuni abada farsogola o be se ka tunu mo nyakoro o kanyini fe sawatira wallahi shomare garanti min sura asro ka bala krafe sallallahu alaihi wasallam don abe madina ko ale ba fe ka sigi madina ala krafa ko takine do fura akoni yekene fura be na ambe ci ante fara tukuni Sheikh Umar ite daga salatu ga Allah amba fo inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سير الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نقول نيرونغا زيارة الشيخ ألفا عمر جونغابا أموريون بزيارة ميرونغانسي إبه إمامو كوكي كالي إبه أسكيلين سوري شيني يزيارة لابيكو سيغو جمعنا فامبه عند أدرونتو كينا كونيسيسا ما ولا كوجواي على لا فوكو ما قوليوا أيا ما كرابا وياك إكراما له كاني نكاكا ونكا بريزان دونا كينا كونيسيسا والله ما من بيه ربوني بيكا جمعنا كنتي بويا إبه ولي كيجو كابويا نعم ولا كانجو على كراي لما ولي كيجو على كراي لا هرب مثل لا والله يبدو كده صلاة الفاتحة ياك شمر كبركة صلاة دو تال أي من دي لم تجول بمأمير المؤمنين صلاة الفاتحة دعوة شيء باتل فلا الله أكبر لم تجول بدم أفاتورا دارا كبرو كنو كلو شيء كلو وارو كفي أدعو نتارا لابو كبرو كنو بك ميفو نه دلو بند بلوكي من أصلا فقط بريء نكما سميرو سورة ما بقول جيرا نبي ميفو شمر لازم نقطو أني وليتو نيجي نقابل مي أفلا كتابو دكتور وفين دوبي نبي وفو نبى فو كونيا مي فلا وفنا بافو كايا مي فلا وبافو كايا مي أفلا نبي الشيخ ألفا عمر جونغابا وبافو كالني شيخ عمر جيرا كما دوت سبعوي أي أبدي سبعة تقول كاتو غفلة عليك كتابو مي ني شيخ عمر تقول سبع ني شيخ عمر كإسوار كلا يبي الشيخ ألفا عمر جونغابا سورة عمر كامل وفو كوي شيخ عمر يروفو الله أكبر شيخ عمر مودي أي كتابو من لا الجواهر والدرر في سيرة الشيخ الحاج عمر الفوتي نتني شرنا منتقى أحمد منتقى كسبه أمير المؤمنين موجي عدالة في نيورو فاي الشيخ عمر وكتابو دودلا الجواهر والدرر أيه الحاج كسبه أيه نيورو مسبا فواتيني أكون مسيري ميكا جيرمي في كودي ألفا عمر جونغابا أني الشيخ عمر جرامي ينوكا نيورو سرنا نيورو جرا إيه وفراد دم تاريخ ونيجوا عن تانية في نبى في الشيخ عمر كودي فو بنياني لا يسرع أسرني على كراي صلى الله عليه وسلم تشوتي على كرام محمد أولا كانجو إكراما لرسول الله صلى الله عليه وسلم مما مي على كرابونا يرد بونا والله سيك على كرابونا صلاة الفاتحة ما فيك أبوك أفو أو دين بك وشو parfait ودر من بيا دومبه وهي صلاة الفاتحة سمعت على كراكوتة أنغو على مكانشي وهي صلاة على كراكا أنت ليرا بايو كانوا ورانا كنكم واتي كورنيدو كافوكو على كاسو يارون هيك وسيبونغا واجري كتشوي ناو ترى يرو أمين تجالا هرشينا نتارا فانا إبتاع سر أمين تجالا سيني سوما نتارا سر أمين فانا ناو بقول هنگا يشي كذا فانا إبتاع سر نموديل كتشكو دينا نشوف كذا على كوتا
alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye denw ni mɔdenw an b'u fɔ k'u tanu. U nana ne sɛgɛrɛ sani a ka daminɛ yan nɔ k'u bɛ fɛn dɔ kɛ Alaji Umaru tɔgɔ la. U nana u y'a sɔrɔ yan sɛbɛnnen bɛ da la ko Zawiya Alaji Umaru Futi. Est-ce que u bɛ se ka kɛ don in kɔnɔ yan? N ko ne ni du bɛɛ ye olu ta ye. N y'o de f'u ye n ko ne ni du bɛɛ ye olu ta ye. Ne ka ɲɛnɛmaya ani n ka balo ani n ka baara ani n ka sɛgɛn ni n ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye Alaji Umaru de ta ye. N'aw ko k'aw bɛ na du kɔnɔ yan ka na Alaji Umaru ɲɛnɛmaya aw nana ne de nisɔndiya ka ne wale ɲuman don. N'o bɔra yen an ne kɔni tɛ se k'u fo ka se a dan na parce que fɛn o fɛn nana bi du in kɔnɔ yan a kɛra olu sababu de ye. Fɛn o fɛn mun fɔra yan Alaji Umaru tɔgɔ la olu sababu de don. An b'a f'u ye Ala k'u sago d'u ma Ala ka sini kɛnɛya d'u ma ani labanko ɲuman. N'o bɔra yen fɛn o fɛn mun kan ka fɔ Alaji Umaru la minnu y'a fɔ tan olu de kan ka fɔ. Camlakaw anw bɔra fɔ Futa fɔ Boge fɔ Segu n'a ye fɛn o fɛn mun fɔ a la ale de kan ka fɔ parce que olu de ta don. N'o bɔra yen Kabalakaw minnu fana labana ka kuma Alaji Umaru y'u sɔrɔ ɲɔrɔn kɛrɛfɛ de. A taara sɔrɔ dugu mun na a ko man kan ka to sigiyɔrɔ min na i man kan ka sigi yen na i sigi kɛrɛfɛ. A y'a nati ɲɔrɔn dugu kɔnɔ. N'o fana sigira k'a fɔ k'a bɛ Alaji Umaru ka kuma fɔ foyi tɛ anw ye k'a fɔ ko alhamdulillahi rabbil alamin ka Ala tanu ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barika da. An b'o kɛnɛ de kan. N'aw ye ɲininka n tɛ se ka fɛn fɔ mun ka girin ka tɛmɛ nin kan de. Aw fana bɛ fɔ aw fana an bɛ dugawu k'aw ye. N ye dɔn a mɛnna n ye réseau fana dɔn a mɛnna n ye réseau dɔn est-ce que a tɛ sa mugan bɔ n'a ma caya n'o ye. Aw ni ce aw bɛ baara mun na Ala k'aw lataa ɲɛfɛ Ala k'aw kisi k'aw tanga. N'o bɔra yen gɛlɛya mun bɛ yen bi o ye jamana ka ko ye. Silamɛ man kan ka sigi yɔrɔ si bi ni fɛn dugawu saba de ma kɛ jamana ye. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ. Ni du diyara dutigi ni dugu diyara dugutigi ni jamana diyara a bɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔ. An bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'a ye o de ye fɔlɔfɔlɔ ye. Mɔgɔ k'i ye kan parce que Ala de y'a bila yen mɔgɔ si ma bila yen ni Ala m'a bila yen mɔgɔ tɛ se ka bila yen. An bɛ dugawu kɛ jamana in fanga Ala k'a ta fanga d'a ma. Jamana in Ala k'a lafiya. Fɛn o fɛn bɛ jamana in lafiya i kɛra mori ye o i kɛra kalanden ye o i kɛra silamɛ ye o i kɛra hali ni ma kɛ silamɛ ye bɛɛ kan ka Ala dali ni n bɛ yɔrɔ min na bi Ala k'a ban parce que n'a ma ban mɔgɔ si tɛ lafiya. Ni balima ma lafiya i ma lafiya ni teri ma lafiya i ma lafiya ni sigiɲɔgɔn ma lafiya i ma lafiya. Jama bi yɔrɔ a kɛra silamɛ a ma kɛ silamɛ ye mɔgɔ n'a ma lafiya jamana in kɔnɔ yan an sigi tɛ lafiya. An bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ka ɲini Ala fɛ mun b'an kun na Ala k'a bɔ yen. Ala ka an tun bɛ cogo min na fɔlɔfɔlɔ Ala k'an tɛmɛ o yɔrɔ la Ala ka jamana lataa ɲɛfɛ Ala k'an kisi k'an tanga bi jahi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An b'a fɔ alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ye kɛnɛ ni ye a sigiko 5nan ye an fɛ. A sigiko 5nan min ni Alaji Umaru Tall mɔdenw ani a kanubagaw n'u farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ. Kɛnɛ in ye nafa min se an ma an ye nafa min sɔrɔ kɛnɛ in na o ye fɔlɔfɔlɔ Alaji Umaru mɔdenw ani a kanubaw u ye ɲɔgɔn dɔn u ye ɲɔgɔn minɛ u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ka tila ka ko to ɲɔgɔn ta la. O kɔnɔna na jamana bɛɛ dɔ bɛ a la Mali kɔnɔ Abidjan Burkina La Guinée Niger Nigeria Amérique Faransi Canada ani ninnu bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Alaji Umaru mɔdenw ka baara kɔnɔna na. O kɔnɔna na an ye nafa min wɛrɛ minnu sɔrɔ a la o de ye Alaji Umaru karamɔgɔw bɛna a fɔli min kɛ an ye. Alaji Umaru ye baara min kɛ diinɛ kɔnɔna na a ye Alakira kanu ka se hakɛ min na a n'a ye Alakira ka somɔgɔw kɔnɔ ka se hakɛ min na o ni a ye Tijaniya tɔrika baara ka se hakɛ min na a ye Tijaniya tɔrika baara ka se hakɛ min na an ye nafa min sɔrɔ o la an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. Aw yɛrɛ ye dɔɔnin ta a la sisan a ye kumakan dɔw mɛn a la i n'a fɔ aw ma deli ka minnu mɛn Alajumar ka kɛwalew la a n'a ka baaraw la. O kɔnɔna na tuguni
an bɛ foli lase Amadu Hadi ma ale min ye yan yɔrɔ dayɛlɛ an ye k'a fɔ ko an ka na yanni nɔ waati o waati ka da an ye ka dayɛlɛli kɛ ka bila an ye diɲɛ don o don kɛrɛnkɛrɛnma san o san an bɛna nin conférence in sigi yan nɔ conférence in sigikun belebele ye mun ye Alhaji Umaru mɔdenw u k'u yɛrɛ dɔn u k'a dɔn k'a fɔ u bɔra cɛ min na cɛnin tɛ cɛba de don Ala ka cɛ sugandilen de don mɔgɔ min n'a ye diinɛ dɛmɛ a seko damajira la ka tila ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a seko damajira la k'a fɔ nin de bɔra ne na nin de ma bɔ n na o tɛ Alhaji Umaru ye bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnma an ye o nafa sɔrɔ an ka sigi ninnu kɔnɔna na o kɔnɔna na tuguni an tilala ka nafa wɛrɛ jumɛnw sɔrɔ a la diɲɛ mɔgɔ bɛɛ y'an dɔn diɲɛ bɛɛ y'an dɔn n bɛ segin k'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'an dɔn k'a fɔ ko Alhaji Umaru mɔdenw a n'a kanubaw k'u bɛ yen k'u kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara ka tɔn sigi k'a tɔgɔ da ko les descendants de Alhaji Umaru Tall et alliés diɲɛ y'an dɔn ni o ye mɔgɔw bi bɔ fan bɛɛ k'u bɛna fara an kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin baara la an bolo di ɲɔgɔn ma Alhaji Umaru ko in mɔgɔ kelen ko tɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma bɔ Alhaji Umaru yɛrɛ la fiyewu mais ani Alhaji Umaru ka surun ka tɛmɛ Alhaji Umaru yɛrɛ joli dɔw kan ka d'a kan a ye Alhaji Umaru kanu cogo min na ka d'a kan a ye Alhaji Umaru ka taasira a ye a ɲɛnamaya cogoya min na o dakurunya fila bɛ an bolo ka fɔ aw ye ani ka fɔ an lamɛnbaaw ye ne bɛ tila ka mun fɔ ni bɛ segin a kan n y'a fɔ salon na sini n y'a fɔ anw minnu ko k'an bɔra Alhaji Umaru la anw minnu ko an ye kalandenw ye an ka an denw di Ala ma an k'an denw bila diinɛ kalan na an k'an denw bila u ka kuranɛ durusi ne bɛ segin o kuma in de kan n bɛ segin a kan yan bi sini n bɛ segin a kan sinikɛnɛ n bɛ segin a kan ni san 10 tɛmɛna ɲinan kɔfɛ n'i y'anw ka du kɔnɔnaw lajɛ i b'a sɔrɔ an bɛɛ ye ekɔli kalandenw ye n m'a fɔ n ko ekɔli kalan man ɲi anw bɛɛ ye madarasa kɛ ka tila ka don ekɔli la ka dɔ kɛ ekɔli la an ka secrétaire général o filɛ nin ye ne kinibolo yan fan fɛ a ye a ka kalan kɛ k'a ban madarasa la ka Ala dɔn k'a ban ka tila ka don ekɔli la ka tila ka diplôme sɔrɔ o la sisan a bɛ baara kɛ ministère de la ni kuranɛ fɛn bɔra fan o fan a bɛ se ka kuma a kan mun b'o kɛ parce que a ye Alhaji Umaru ka sira mataama donc ne b'a fɔ bɛɛ lajɛlen n bɛ wele bila silamɛden bɛɛ ma ka tila ka wele bila Alhaji Umaru kanuba bɛɛ ma ka tila ka wele bila Alhaji Umaru mɔdenw bɛɛ ma an ka an denw don diinɛ kalan na an ka an denw ladɔnniya kuranɛ kalan na o de ye an ka sɔrɔ ye sɔrɔ foyi t'an bolo o kɔ o kɔfɛ n bɛ wele bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ Alhaji Umaru kanuba bɛ diɲɛ fan o fan mɔdenw bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Alhaji Umaru ka ŋaniya an seko ka a la bamananw b'a fɔ ko ni i fa kun bɛ yɛlɛ jiri min kan ko n'i ma se ka yɛlɛ a kan k'i k'i sigi a suma la ni mɔgɔw taatɔ m'a fɔ k'i jiginna u segintɔ b'a fɔ k'i tun b'a sanfɛla la donc o kɔnɔna na an bɛ o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'o welewele kan bila bɛɛ ma o dakurunya fila tun bɛ ne bolo ka lase aw ma teleserifu la ka tila ka dugawu kɛ jamana ye an tɛ wuli fiyewu n'an ma dugawu kɛ jamana in ye an bɛɛ de bɛ jamana in kɔnɔ n'a jɔra an bɛɛ de b'a kɔnɔ n'a ma jɔ an bɛɛ de b'a kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ bɛnbaliya min bɛ yen fitinɛ min bɛ yen an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a k'a kɛ nin cɛba ninnu hɔrɔma kɔsɔn a ka fitinɛ in wuli ka bɔ yen a ka cɛbɛn ni kanbɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ wa akiru da'awana ani alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo an bɛ Ala waleɲuman dɔn an bɛ barika da Ala ye nin conférence min n'a kɛra bi wula in na conférencier fɔlɔ ale kumana fɛn min kan a ka kan maliyɛn bɛɛ k'a dɔn a ka kan africain bɛɛ k'a dɔn c'est-à-dire Cheikh Umaru Futi Mali cɛba don Afrique cɛba don silamɛya cɛba don information minnu bɛ yen n'a bɛ circuler généralement Cheikh Umaru Futi kan a caman ye information dɔw bɛ yen nɔ hadamadenw yɛrɛ ka invention b'a la hadamadenw ka fɛnw b'a la document officiel kelen min bɛ yen nɔ ni maa bɛ se k'i bolo d'a kan n'o sɛbɛnna Cheikh Umaru Futi la o ye a ka kalanden min tun bɛ yen n'a tɔgɔ ko Muhamadu Ali Cam o min tun bɛ taama nɔfɛ o ye fɛn min sɛbɛn a kan olu fɛnw mɔgɔ bɛ se ka bolo da o kan o de ye fɛn officiel min sɛbɛnnen bɛ Cheikh Umaru Futi kan a yɛrɛ ka kalanden dɔ fɛ donc sɛbɛnna filakan na Henri Gandé y'a ta k'a yɛlɛma tubabukan na
a yɛlɛmalen tubabukan na o ni bi cɛ maa minnu bɛ arabukan mɛn olu t'a dɔn u b'a kalan cogo min na mais conférencier fɔlɔ min ye conférence kɛ sisan nɔ ale ye kitabu in ta k'a bɛɛ traduit k'a bɛɛ kɛ arabukan ye arabukan ɲuman ye pour que maa minnu bɛ arabukan mɛn u ka se ka information vraie sɔrɔ donc nin ye service ba ye service min n'an ka conférencier n'a y'o di arabu kalankɛlaw ma an kan ka conférencier in fo nin na k'a waleɲuman dɔn nin na filanan ye min ye n'o ye Kawusu Jakite a bɛ kuma la Cheikh Umar Futi kan ale bɛ Cheikh Umar Futi dɔn o ye dɔnni yɛrɛ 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 a b'a dɔn information minnu bɛ circuler an ka burusi kɔnɔnaw la minnu bɛ circuler ni o ye information oraliw ye o caman b'a bolo olu kɛn bɛ k'o caman fara ɲɔgɔn kan donc o aspect fana mɔgɔ man k'o négliger donc ale fana nana a bɛ ka kuma o aspect kan ni aspect fila ni ninnu farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ information complète ye Cheikh Umar Futi kan donc conférence ni vraiment a kɛra a kɛtuma la et puis conférence ni a kɛcogo ɲana a kɛ waati fana o fana bɛnna naam. Shukran Ustaz halisa an ka ɲininkali bɛ kuncɛ ni jamana yɛrɛ cogo dɔw don jumɛn b'i bolo ani ladilikan jumɛn b'i bolo ka se jamana in ma nin waati la. Bi an ka jamana Mali tɛmɛna période min na ka daminɛ 2012 la fo ka na se bi ma période gɛlɛn don a ma nɔgɔya crise donna Mali secteur bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i tɛ Mali secteur foyi ta f'i k'a sɔrɔ problème bɛ yen nɔ nka an b'a jigiya gouvernement kura min sigilen filɛ nin ye ni a gouvernement bɛ ka n'u bɛ concertation na u bɛna ministres sigi premier ministre kura ka sigili ani haut conseil min n'a sigira n'a ɲɛmɔgɔya taara ka di an karamɔgɔ Cherif Sumani Madani Haidara ma ninnu fila ye baara ye a baara fila bɛnna ɲɔgɔn ma an jigi b'a kan haut conseil ani gouvernement kura min bɛna sigi ni Ala sɔnna ma u bɛna acte poser acte min bɛ yen n'a bɛna cɛbɛn ni kanbɛn a b'o sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔna la a bɛ problème min kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma ni entité fila u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka Mali labɔ o problème kɔnɔna la an b'a ɲini Ala de fɛ Ala ka an ka gouvernement kura min bɛna sigi Ala k'a fanga se o conseil kura min sigira Ala k'a fanga se Ala k'a to u ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ mun kosɔn an ka jamana a bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ kunbala min na Ala ka se ka bɔ o kunbala na o de y'an ka laɲini ye o de y'an ka duwawu ye hakɛto b'a kan salli ala Muhammad. Ok an b'a fɔ auzubillahi mina seitani razim an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka sɔli a ka ciba ɲumanba in kan ka barika da an bɔkolo ye ka barika da an fa n'an baw ye an b'an cɛw fo k'u barikada n'i y'a ye anw ye balimamusow ye anw bɛ nin kɛnɛ assisté Ala n'an cɛw olu de sɔnna donc an bɛ bɔ k'u fo k'u barika ɲuman da n'o tɛmɛna ka bɔ yen conférence an bɛ Ala fo k'Ala barikada an farala ɲɔgɔn kan o ye nafa belebeleba ye ka ɲɔgɔn dɔn ka ko to ɲɔgɔn ta la ka Ala dɔn k'an bɔkolo dɔn k'a dɔn Elhaji Cheikh Umar yɛrɛ ye jɔn don a ye mun kɛ a nana ni mun de ye diinɛ kɔnɔ donc a y'an permettre k'o dɔn a ye ɲɔgɔn dɔn ka Ala ko dɔn donc vraiment n'an ko k'an b'a nafa fɔ dɔrɔn an tɛ b'a nafa fɔli la donc hali sisan an bɛ min ɲini le descendant Elhaji Cheikh Umar Futiw fɛ a n'a ka alliés an k'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka Elhaji Cheikh Umar ka sira tagama a ye sira min don an kɔrɔ an ka se k'o tagama fo ka taa se an yɛrɛ ka don laban ma don min na k'a dɔn k'a fɔ an bɔra cɛ min na cɛba de don an bɔkolo manamana mɔgɔ tɛ cɛdennin tɛ cɛba de don a ye baaraba de kɛ diinɛ kɔnɔna na donc an kelen o kelen an kan ka kɔ sira tagama parce que cɛba min don a ye sira min don an kɔrɔ an k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ Elhaji Cheikh Umar kɛlɛkɛla kun tɛ marifatigi tɛ k'a bɛ bin mɔgɔ kan Ala kira kɔfɛ kisi nɛɛma b'a ma mɔgɔ min ye bamuru ta ka diinɛ kɛlɛ kɛ Elhaji Cheikh Umar mais Ala ni mankutu jugu fɛ mɔgɔ caman ye Elhaji Cheikh Umar kɛ kɛlɛkɛla ye ka kɛ kɛlɛtigi or que kɛlɛtigi tɛ Elhaji Cheikh Umar sabali tun b'a la muɲu kun b'a la kanu kun b'a dusukun na kojugu maa min kun don a bɛ hinɛ kosɛbɛ Elhaji Cheikh Umar ale kun ti baga mɔgɔ ma k'a bɛ i kɛlɛ o mɔgɔ tun tɛ donc a ka kɛlɛ o kɛlɛ a bɛ kɛlɛ kɛ ni Ala ka kɛlɛ de ye n'a b'i kɛlɛ a b'i kɛlɛ Ala kama n'a bɛ sɔn ye a bɛ sɔn ye Ala yɛrɛ jati kosɔn donc an bɔra o cɛbaw de la donc an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa ni jɛ in Ala k'a to sen na san wɛrɛ ɲɔgɔn kuma Ala k'o yira an na simaya kɔnɔ k'a sɔrɔ Ala ye dɔ fara an ka hɛrɛw kan n'o bɔra Amadu Hadi yɛrɛ n'o y'an ka kalifa ye an b'a
b'a fo ka barika ɲuman da ale min ye du in k'an ka du ye an b'a fo dante foli min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'ale bɛɛ lajɛlen jamana ala ka kolo suma ala ka jamana in basigi ala ka basigi don jamana in kɔnɔ n'i y'a ye an bɛɛ b'an da bi ka sunɔgɔ jamana sumalen don ala kana kɛ n'a kalayara a bɛ kalaya an bɛɛ lajɛlen donc an si tɛ ala deli o la ala ka jamana suma k'a kolo suma ala k'o kɛ ala kɛra bonya n'a barika n'a hɔrɔma kosɔn Elhaji Seku Umaru Futiyu yɛrɛ bonya n'a barika n'a hɔrɔma kosɔn sɔli ala nabi an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn bi an nisɔndiyalen don ka d'a ka zuriya Seku Umaru Futiyu mɔdenw a n'a tulumasamaw o n'u kanubaw san o san u bɛ nin ɲɛnajɛ in kɛ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san o san ka hakililajigi kɛ Elhaji Seku Umaru Futiyu ka baara kelenw na a n'a mɔdenw a n'a kanubaw bon an ka khalifaba ale bɛ ɲɔrɔn waati bɛɛ lajɛlen na ni baara labɛn tuma min a b'a fɔ n'u bɛna dɔrɔn u ka se ne ma n'u ni sera ne ma n'u ni ne bɛnna fɛn o fɛn kan alhamdulilayi k'u ni ale de bɛnna o kan o bonya in a diyara n ye kojugu mɛ an ka khalifa fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ala ka sija ani labanko ɲuman d'a ma k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ko k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye bi maa o maa n'i sen sera yan k'a b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka ala ka barika dɔ i la k'a nisɔndiyara kosɛbɛ nin denmisɛnnin ninnu u ka san 5nan de filɛ nin ye san o san u bɛ na nin y'a siɲɛ 5nan de alhamdulillah a ye du bulu ye k'a yira k'a fɔ y'a ye Seku Umaru ka du de olu bɛɛ lajɛlen de dama ka Seku Umaru ka du la an bɛ denmisɛnnin ninnu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn ka zuriya Seku Umaru bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a taa yen ka taa fɔ ɲɔrɔn fo Dakar Thierno Madani n'a ka denbaya u bɛɛ lajɛlen hakili bɛ an bi u bɛɛ lajɛlen bɛ nin don in kalama a bɛ ka khalifa k'a bɛ dugawu kɛ jamana in ye hali sisan ko jamana in ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kisi a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba mun kɛra n'o ye Haut Conseil sigi in ye a kɛra ni basigi mun ye ko ala y'a garisɛgɛ dɔ an ka karamɔgɔba la n'o y'a yɛrɛ teri ye n'o y'a yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye n'o y'a yɛrɛ kanuba ye n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara k'a bɛ dugawu k'a ye baara ye a kɛko ɲuman ala k'a nɔgɔya ye ala ka sijan ani labanko ɲuman dan'a ma ka kɛnɛya d'a ma sirifula ala ka an n'aw jidi a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na an bɛna sunkalo mun na an y'a ɲini ala fɛ sunkalo in la hɔrɔma kosɔn ala ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya silamɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya di a sunko ɲuman ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ɲa ka barika don an na ka an ka jamana kisi gouvernement kura mun bɛna sigi an y'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ gouvernement ye mun bɛ se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an y'an ka kuma galamani tengu an ka maaba dɔw la minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn an bɛ Alahu Taala deli ni cɛba in a n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ farafinna an bɛ Alahu Taala deli u ka hakilina min tun bɛ u la ala ka faamu cogo ɲuman nɔgɔya jamanadenw ye ni ala y'a faamu cogo ɲuman nɔgɔya k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an ye ala ka sigida nataw fana jira an ni aw bɛɛ lajɛlen na minnu yɛrɛ fana kɛra sababu ye ka nin baara in sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya